بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء والتمام عدة المرسلين محمد وآله الطاهرين المعصومين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر في الله جبو ambaw bela jelen fo ka wali nyumando aka nyama dalla malikono ani maliko ka aw munu sogolembe anani watina ambe awla donia ka fo ambe jigoroni para jamiyatu ansardin tonde munumbe oluye kalankene belebele sigi no ye wajulu kenaye ka wele bla o dohel islami kono ankara mugo el ustaz el haj adam sanogoma akana shu nyina mayawiye anyemi soraye wajulu kauna ani bla sirali kauna angaje anga nyama dafe ame tanga nyine ala fe abo shetana danga to toroma ya rabbi ala ka do anachi amin ala de amma ko saku ala e fan fe daga ne baraji be soro shetana ya be ne ga bo wallahi sanu wala hakli ma ala ka dam amin sir bismillahir rahmanir rahim nam waray amba da mina ala to ye kaba ko lotigido duguma ko lotigido nam ala min ko kwa ya mbele ya bamboya billahi mo be nyinande ko ala ko niwni abebe saya nene niwni abede be saya nene otma na yo donga ba anga kanga nyumande ke wallahi anga kanga nyumande ke na yo nyumange otma ole ba to ambe arjina so billahi ala koti otma anga da ola kwante tuya ambe boya ala mama nega de wanyumani jugumande bi kishi lahara ala yudofo al qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashi al mabsus wa takunu al jibali kal ahl manfush fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya صدق الله العظيم على يوفوكو بامبيو اكو القارئه مال قارئه لا هردون من بي لا دون لا هردون قارئه كوري مي كو دسكون كونغو دو او سيل لا هركنكا اي رجي دامبه مامينغا جا اوجوكو كوماني inya bala joloko kembola melako bo koronto bo goshi ni patron bay o fana be bolola ni goro bina bay o fana be bolola o be ka goshi abe ka koronto e tuko ne be mingo ja o te chiaka ngalondo e ra ko shegudo ka soro te fuila ngalongo otma era nyabola bolola otma turu marse e ma folo dusukumbe la maga minge ira do te bolola ble dusukumbe la maga minge o de qaraatu billahi e mo be mina de wallahi mo be mina mo bana ala lawo wallahi karawul nyo seli influente kuma seli kan malien bebe seli wallahi nga don folo ala ira ko joni ka seli o don folo o don bebe sella mesi ala ko beka selewa ay don ma ko nyini nga qur'ana kono abe yoro jume ko ala ko hey adama dew ay seli abe yoro jume ay sanu ata qur'ana kono ate qur'ana kono ala ye jamakulu saba jamakulu adama de rebe be ala ye rebulu farafini farage je koro kara ma bebe ma saba de ma saba kalite saba kafiri nafiki mu'mini wallahi sanu abana nino kafiri nafiki mu'mini mo bana ala fe otuma kafiri ala mama dan ke kafiri i ka wali ni joko o de bi ke kafiri ala mama o da ko ke nafiki i yera ka wali ani ke joko o de bi ke nafiki otuma ala mama dan ke ka mu'mini i yera ka ala yasranya ani ala yibali mina ko lu toy ni yo oluta o de bi ke mumini otuma ni groupe sabala ala est seli di moko kelene ma groupe kelene ma Allahu akbar ni to groupe kono c'est pas la peine wala iki yara bla sella billah qur'ana koti fa ki musalla inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta nino ay seli jo aka do seli ne ala ya wajibi ya mu'minu de ka ke wagatu kala don bako be
shurutu wujubi sala taga lake seli ma wajibi ya kafir kan a wajibi ya silamɛ de kan balikuya kɔfɛ silamɛya seli bɛ sɔrɔ ka wajibi kan o tuma ala fana ko ya wajibiya mu'minu de kan ka kɛ wagatiw k'a la zo ye mu'minɛ wa mais pourquoi a bɛ seli jɛnɛyakɛla ye mu'minɛ wa o mais munna a bɛ seli mɔgɔ fagala ye mu'minɛ wa munna a bɛ seli dangaden lakika o ye mu'minɛ wa jɛnɛyakɛla ye mu'minɛ wa mesidonna ye mu'minɛ wa sobietala ye mu'minɛ wa mais pourquoi nin bɛɛ bɛ seli pourquoi ala mu wele o ala ye mu'minu de fɔ ala kira yɛrɛ ko mu'minu jɛnɛyakɛla tɛ mu'minu ala kira yɛrɛ ko ten la yazini zani hina yazini wa huwa mu'minun kira ma fɔ ten wa ko mɔgɔ si t'i labɛn jɛnɛya kama k'a sɔrɔ i ye mu'mini ye maa t'i labɛn dulɔmi kama k'a sɔrɔ i ye mu'mini ye mɔgɔ t'i labɛn sɔnyali kama k'a sɔrɔ lɛmɛnɛya kelen b'i la kira m'a fɔ ten wa o tuma ni ala ko ye seli di mu'minu ma mais munna e bɛ zon pousser ka don misiri kɔnɔ munna ala kira ko mu'mini tɛ kurana ko mu'mini tɛ wa ala ko nka mu'minu de kan ka seli kɛ olu de bɛ nafa sɔrɔ seli la tɛ mu'mini ye misi donna tɛ mu'mini ye a kuma ka gɛlɛn dɛ nka tiɲɛ de ka fɔ bilahi a ma nɔgɔn dɛ misi kɛmɛ k'i kunkolo fɔ k'i bɛ seli ala ye nama minɛ n'an b'o f'u ye ni muso donn'i ka so ka misi tɔ kunna n'a ko k'a bɛ ji min ji soli ka d'a ma a k'i min nka n'a ko a bɛ seliji ta ka n'i ka ji d'a ma a b'a lanɔgɔ baraji foyi t'a la baraji foyi t'a la e kunnankolon bɛ se ka yaala cogo di ni seli waati sera k'i bɛ seli ala b'o minɛ o n'a ɲɔgɔnnaw o tuma ni ala ko ye seli di mu'minu ma e ka selilaw ɲina anw cɛla dɛ nson tɛ mu'mini ye mɔgɔ fagala tɛ mu'mini ye jɛnɛyakɛla tɛ mu'mini ye hasiri tɛ mu'mini ye dangaden tɛ mu'mini ye namaratɔ tɛ mu'mini ye o tuma e ka selilaw tɔmɔ dɛ misiri falen don bilahi shetana ko k'ale tɛ maa bali ka don misiri kɔnɔ farikolo kana misiri fa k'ale tɛ maa bali o la ko mais dusukun ka ala ye k'o de ye baara ye hakili ɲuman ala k'a d'a ma o tuma nin ye ala kumakan ye ko mu'minu de ka seli o tuma ni bɛɛ bɛ bin ka wuli la o to yen i ka na sun na dɛ kuranɛ ye kuma ban a ka dɔnnibagaw ɲininka ko yala ko ala ko hey adamadenw a ye na sun wa a fana tɛ kuranɛ kɔnɔ a t'a kɔnɔ ala ye mu'minu de ta ye tuguni a ko ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun allazina amanu ya ayyuhal ladzina amanu amogo munu ko damene alala ka jabol sonko amunu darande alala ka jedloko amunu darande alala ka namara ni janfantoy amunu darande alala ka kella diruye amunu darande alala amake zoye ajena jena yako ngambe awdema nye sun wajibiya awdeka Allahu akbar sano alors mais pourquoi ils sont allés sur la bébé sun wallahi sano inu bébé dro pia daji seri an sunen do wallahi ni daji seri be ma do arjina ko ta tan kurungo soro e wallahi ta soro o be min seri e be se ko ta nyu ko na seri otuma ni jogo te foyi ti bolo billahi jogo mana che dro bara che na balma ke ala kira yere mangutura ni jogo de billahi no bore dro foyi ti wallahi sano koloshi ngon tew me wurudi jogo juma bi la jogo jume wala ke folo ni koloshi kodo ina naga so bolla o soro arjina kono wala ka shene be min wurudi kle kono e tese ko wurudi fi itise ni jogo ngo amanogo billahi wa mama masra alanye mogo be wurudi ka soro tesra alanye ndela ko fi billahi antara jamana do kono o jamana e antara ambalama ke do be dudo kono antara foliki wallahi ni kamele na ye fitri seli abisi ka wurudi ka fo safo ne fa safo sera be wulika safo seli na kala safo la ale wal muso be du hali dogotala sabo jamana nuna o dutigu te keleke demso jene yalla ni e kono dale ka jona kungoy
Allahu akbar. abe cɛkɔrɔba ka du kɔnɔ luwanse la wa dutigi denmuso de b'a bolo a mana fitiri seli a bɛ kɔlɔsi ta ka wurudili kɛ fo safo ni safo sera a b'o seli n'a ye seli kɛ dɔrɔn ani dennin bɛ don a bɛ datugu ɲɔgɔn da la Sanu. bila o ye diɲɛ don o don ye o kɔlɔsi ko bɛ mun ɲɛ Fui. o bɛ mun ɲɛ ni jogo t'i la a ma nɔgɔ Tiens. Sanu. o tuma ala k'o ɲɛ sun di muminiw de ma seli dira muminiw ma sun dira muminiw ma maa caman de b'a yɛrɛ sɛgɛn ala kira fana y'o fɔ sun na koyi ko maa caman ka sun ye n tilenna kɔngɔ la n tilenna minɔgɔ la ma baraji t'i ye i tɛ mumini ye i tilenna kɔngɔ la dɔrɔn a banna silamɛya dogolen tɛ koyi kɛnɛ kan ko de don a bɛɛ dan bɛ kɛnɛ kan a tiɲɛ fɔli n'a tiɲɛ baarali o de ka gɛlɛn anw ma n'o tɛ kɛnɛ kan ko don mɛ n'i ko selila bɛɛ ye mumini ye selila bɛɛ ye silamɛ ye mɛ ni selila min ye i muso bɔsi la dun Ayiwa. Sanu. ni ɲininkana o la e tɛna fɔ k'o ye silamɛ ye o kafiri don kafiri yɛrɛ don Wallahi. wala sabu a ye muso ntaraki sisan a kɛra kafiri ye mɛ k'a to walimusow kan kafiri tɛ Ayi. sabu a bɛ seli mɛ a ye e ta bɔsi la kafiri don Wallahi. Sanu. non ni jogo tiɲɛna baara tɛ yen Tiens. hakili ɲuman ala k'a d'a ma Amin. hali jogo jugu hali bagan jogo mana tiɲɛ bagantigi t'a fɛ Wallahi. Sanu. ni bagan jogo tiɲɛna bagantigi t'a fɛ wulu wulu b'i ka so kɔnɔ n'a ye sɔnjuguya kɛ i b'a faa Wallahi. wulu maa maa ye wulu mara Tiens. ni i labɛn kɛra ka bila nanjini dɔ labɛnlen don ka bila ko ni dutigi bɛ da a b'o nanji in min Naam. yanni ka dutigi se o nanji ma wulu taara baramani dayɛlɛ k'o nanji min o bɛ diya dutigi ye wa Abada. Sanu. sini muso ye dɔ wɛrɛ labɛn ko ni kɔkɛ bɛ da a bɛ nin min wulu labanna ka taa barama dayɛlɛ k'o fana min o bɛ bɛn dutigi ma wa dutigi b'a fɔ a baara tɛ wulunin dɛ a y'a minɛ k'a kun ci Tiens. a sɔn ka jugu sabu a ye nanji min a man kan ka min min Tiens. wulu faga kun t'o ye k'a sɔn ka jugu Naam. ala mɛ o la sɔn juguya ni ko i bɛ sɔn jugu bɛ attaquer i na tila du kɔnɔmaw la dɛ Wallahi. Sanu. wulu fila de b'i ka so yen kuma ni kuntan Tiens. wulubali de don sabu n'i ye nin kun ci k'a sɔn ka jugu i denmuso kɔnɔma don o ma furu fɔlɔ Wallahi. mun y'a kɔnɔmaya sɔn juguya tɛ a fara wulu dɔ in kan Tiens. Sanu. o bɛ ka ku dɔrɔn de t'a la Wallahi. i denkɛ fana nana mɛri den ka n'o yira i la k'o y'i mɔden ye muso ma d'a ma fɔlɔ Wallahi. mun y'a s'a ma sɔn juguya tɛ ani wulu dɔ in bɛɛ ka kan Tiens. Sanu. jogo mana tiɲɛ dɔrɔn baara tiɲɛna hakili ɲuman ala k'a d'a ma Amin. o tuma n bɛ min fɔ aw ye an ka segin ala ye diinɛ ala ye bato in di mɔgɔ o mɔgɔ ma o ye mɔgɔ min jogo ɲɛna ka sira ala ɲɛ ka kɛ mumini ye seli dira olu ma sun dira olu de ma a fɔra k'olu de ka jaga bɔ a fɔra k'olu de ka heji Nino. mɛ anw ka silamɛya i bɛ kasi bilahi Tiens. a hejidenw dɔw taatɔ u denmuso kanbele de bɛ n'u ta mɔbili la ka taa bila mɛnzoli haji la Wallahi. Sanu. aa e ma se e taatuma ma se fɔlɔ dɛ Naam. Wallahi. i taatuma ma se fɔlɔ k'i denmuso to jɛnɛya la k'i bɛ taa maga ayi e taatuma ma se Tiens. Sanu. a ma se Ayi. i denmuso tɛ taa janɛma kɔnɔ n'ala m'i ɲininka o Wallahi. bɛɛ b'o dɔn kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi dutigi bɛɛ ye bagangɛnna ye wa dutigi bɛɛ bɛ ɲininka a ka bagan gɛncogo la lahara Tiens. ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam i denmuso o ka jɛnɛya a tɛ taa janɛma kɔnɔ fo ala k'i jɔ k'i ɲininka a la fo a ka sɔrɔ i y'i seko k'a la i dɛsɛra Sanu. mɛ e b'a kalama fo kanbele bɛ e ta mɔbili la ka taa bila mɛnzoni haji la Naam. e ma se magantaga ye fɔlɔ Ayi. Utakunta. magantaga tɛ maa kɛ silamɛ dɛ i silamɛlama de bɛ bɔ ka taa heji la n'o tɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko n'i taara heji la o ye kelen la magantaga tɛ maa si kɛ silamɛ Abu Jahali tun bɛ yen Wallahi. magan a sara a bɛ janɛma kɔnɔ tabati yada Abi Lahabi a tun bɛ magan a sara a bɛ janɛma kɔnɔ Walid ibn Mughira ta magan ka don a bɛ janɛma kɔnɔ Utbatu ibn Rabi'a magan ka don a bɛ janɛma kɔnɔ Umu Jamil magan ka don a bɛ janɛma kɔnɔ o tuma i silamɛlama de bɛ bɔ ka taa magan taga tɛ maa kɛ silamɛ Wallahi. Sanu. Nino. a bɛɛ ye jogo ye hakili ɲuman ala k'a d'a ma Amin. sirri ثم الصلاة والسلام على سيد الخلق محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم n'an bɔra yen an bɛ sɔli Ahmadi kan Sanu.
ame soli zamzamiyuka ame soli makiyuka ame soli madaniyuka ame soli hashimiyuka ame soli tihamiyuka ame soli qurashiyuka abdullahi denga ame solaka Sayda Amina o denga ame solaka Sayda Khadija furka ame solaka Sayda Hafsa furka ame solaka Sayda Aisha furka ame solaka Ali karramala wajha balmaka na buraka ame solaka Fatima Zahra o fa ame solaka Hassan no Hussein moka ame solaka Asaidu Sharifu Osman Madani Haidara o moka ame solaka ame sole zo ko watika ame sole zo hormatika ame sole zo makanaka ame sole zo izika ame sole zo fadilka muta'un muti'un qadamu sadaqa rahmatun bushra gausun giyasun gaisun ni'matullah hadiyatullah urwatul wusqa siratul mustaqim zikrullah sayfullah hizbullah الناجم ساق مصطفى مجتبى منتقى أمي المغتار أجير جبار أبو القاسم أبو طيب أبو إبراهيم شافع الشفيع الصالح المسلم محيمن الصديق المصدق سيد الكونين عين النعيم عين العز سعد الله سعد الخلق كتب الأمم علم الهدى كشف القرب رفيع رتب عز العرب فسيح اللسان محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم من الفرد من الرحمن من القدوس من المؤمن من العزيز من الجبار من الخالق من المصور من الرزاق من الفتاح من الناصر من الناصر من الناصر وحد لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه وسلم الله أكبر أها والبلو ده أن صلى مغتاركا تأميني تأمّانا مغوتي كلينيو نما ومنغو موكا كان ولك أبوا كرافة هاسيدو والله وني جما بينيو أزرع تشكيلنا كم والله جالو كبي يتادو كم أمّانا جالو ها أن صلى كراكا توكا كم فلان كلينا بالا نما منا ناجول بيلا كلي بيتو دوير هل سيكون كم موكا كان Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako ni mamingo assalamu alayka ya rasulallah ki tufika sojula ko oyoro be alabeta ni dole la fo madine Allahu akbar fo madine ni be dola madine abika foli la sikima Allahu akbar angakile amanga ngoy motikile an sallahu muko tarde wallahi Chemi amina jorala domi ala ko janama maliki ma janama datu ma te do janama kono ble bi hurmati Muhammad Allahu akbar sano ashufolo amina te jole ala kirala o shufolo ala koko janama bonda be datugo ko ma te do kono ko ka arjina bonda shegam be dayele ko ma be tayende sa ma te ta janama kono Allahu akbar sano kabi o do adatugo lenu hal sisa janama datugulendo ngam mo yere de ba ta kongo Allahu akbar sano datugulendo billahi mo yere be ta ko maliki dayela ngadu sano billahi mo ba da kongo ya da kongo ala ko jene ya harama yoke ya da kongo ala ko dulo ya harama yo mi ya da kongo ala ko fara sobiela masaka fara so talila ye janama da kongo wala muso meshi to ikira sutara wallahi o foreye ala kira ko meshi dangalendo abe kungolo mina o dangalendo la'ana Allahu alwasila wal mustawsila alwasila tu wal mustawsila ko kungolo betangana kungolo min sona dowera tugore shila ala ka danga baka a tugore be mi kungolo lo dangalendo mi be ka tugala o fana dangalendo alwasila wal mustawsila amaba ayo digi kaba ko ba dutigi be sun sungalo mu me kile mu gono walma kile be saba ka fasa sun fe na fo soso ngana foro sini esele iba soro meshi digi arande ba le ka bulonda do be ka diga muso kuna a muso be ka diga do kuna de muso be meshi digi la dutigi mo ko mi sungalo be sun o de ka du dafle o be fam ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ala ya bonya wallahi ko ka janama da to ko mate do ala kira sallallahu alaihi wasallam ayara kele kira ko chogodi ako kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba Allahu akbar. ala kira ko te sallallahu alaihi wasallam ako man to be do arjina kono foni min bana o ko ala kira ma ko joni be banga do arjina kono ala kira ko man atoani dakhala aljanna wa man asani faqad aba ni ma min tugurana be do arjina kono ngane mi en ne Muhammadu soso ibana arjina kono do ma wul baldo amaba kala kira soso na ala kira ko ne ya haramu ye eyoke o kira soso de min tebbe na ala kira ko ala ko nte daga ni tebbe tanke e ko be olule be kala kira soso wala kira ko ni mi en soso bana arjina kono do ma be ta jana be de kono Sanogo. ma nga hakili sigi dina tita jogo ko mbadum ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala e jogo woro foy o jogo woro ala kira e chaw tubinay jamratu akabatul ulala baya kire sani baya kire ala kira bole maga kata madina muso be asila muso ba ya be farajo ka kasirna Umaru ani bilal bila ka baya ku jogo woro sabu dina ti takako ni jogo to la yoro a tiena ala kira ya ka sahaba mankuto ya mankuto no jogo de ako Abubakar sir maka Siddiq tiens fo lado tiens tikido abe tiens fo abe tiens bara Siddiq ako Omar ma al Farouk tiens tiens ngalon fara ka bonyana kira de baka ka sahaba mankuto ako Osmana ma Zul haya tiens mi memoloya ako Aliyuma Asadullah al-Ghalib ala ka waraba ala juguka Wallahi sanogo. amaba Wallahi bana. kira ka nyana maya be kono ay sahaba kel ne mankutu ni sedi sala bata abe jane makono Allahu akbar. abe jane makono don mbako be yawo ni sigira don mbako ka kena ka be fam fo mi be fam Wallahi sanogo. sala bata kira naona kira ba soro misiri kono kira naona aba soro kira ko e kira ne ka misirin to ni esa Wallahi duwani. e kono kira ne ka misirin to ni naona mi birlen soro ya Wallahi sanogo. ala bana chukoti abe jane makono misirin to ni na ku Allahu akbar. abe jane makono Wallahi sanogo. otma muna ante juko fo mo koyi jogo inde anyina ne modo ko ka bato inta nodo fuye bato intali fami mi ka bato te ijanto ala doni mako be o kata suratu tauba kono mogo sella ala kira ko fe ala kira yera di ka almamiye usara ala kira joro shuka ala ko chukudi لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله والرسول وماتوا وهم فاسقون سورة التوبة لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله والرسول وماتوا وهم فاسقون لا إله إلا الله نجوا تاني بفوت كودي وبسلم مدينة مصر مدينة مصر مي نية فردا كلين سلي أكونو أنية فردا بكلين سلي أنغا مصر كونو ودي براجي كلين الله أكبر سنو نونو بكا سليني جون ديو كا المامي على كرا كمي ناكو علما أبلا على بابلا ode beka sele ode kofe jonne ka sele be mina katama ala kira ka sele hotel nunu be ka sele ala kira do kofe usara fana abla ibn ubay ibn salul abu chala namfika kuntikido ala ne kuma ala kira mangutu madina misiri kono yana ala kira kana asale denga sigalala sele balayate abeseli nga joko de man denga ya fo kira kwitika jalamugo dia ango faram faka kasanke kan adola ne ala yo ya aka kasanke cera la har ala na ya fama ya jalamugo yera te kelen yo
jalamugu te kelen jalamugu te dore fini ko o sire ka ta o dele ma fe ta chama san sugula kana to aka wallahi sanu kira kana jalamugu ne ma ta te kelen so o ma je aya ke ka ali o kuma bo gazo de kanda kido dinga sena ka madina entouré amru ibn abdul wit ale kelen de dinga sa ana ukrima ibn abi jahl ka ti jo ala kira ne sahaba o jode ako awde ko na ye an faga ko meta jane ma ko men ni an ye aw faga beta arjina kono joni be awla no mako be arjina la ka bone fede ne mako be jane ma nabi Allahu akbar kafir kanga gelendo sanu be ba do maka ala na ka kafiriya na ka ninjugo ya kama ni maganga demiya nyaga muso mi de mana nyaga shiminde ko ata dade abe amuru to fodro de ba dade Allahu akbar o kafir tara feran dashi silama wala do a jamana kayada ali ibn abi talib karrama la waja o ko ala kirama siradia nga wuli kafir fe ala kira ko ali ma sabale demsene nin cey may akafara ali ko ma siradia mamadu ma nyini fe ka siradia nga wuli kafir fe Allahu akbar billah siya saba ala kira ya ka jela mo de boa kuna odo ka ali farokolo be sosa ka soro ka ka vamuru jigi ka dama Allahu jela mo ye kelen ka ali farokolo be joshina ka jela mo ka soro ka vamuru dama ko ta ay kafir kungolo tiga kana dikram ali ibn abi talib ani kafire nyon soro kafire ko ama ako nana muna nyogona demsene ki ibalma otoy korole untoy ali ko ama ko korobalo valere ka bo ekelele Allahu akbar afon ma ko dine menano usrana sanu ya fam otma mungera ako ali ma ko nta feki kele ne ni fa ku etere ako ni eni ne fa etere ne ni tetere de femme banki shi kele ma fu ka sege ala kirama ka ala kira dogo yali ble ka tubi jona o de be kele imba ni ma soma ko jugudo Allahu akbar sanu ako ali ko ne ma tubi ma obolo fo nyona dem sen ako aluma ko ma fe ka ebe kele ke so sanfe ne ba ke so sanfe ebe ka kuma alu ko so te ne bolo e ka tuita sanfe o tasma wuli nyana fologo wulla ka jo wallahi fologo wulle ka jo kulo kan bora silema o bolo ko ni alu ko ba sabu mana kafirte ci nyokona na mi tachi fologo be dat mama akungolo be alu bolo kana yira alakira Allah akuy jugo kungolo file manil farj manur rahman manil qudus manil mu'min wahid muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam billahi wallahi maratu kabutiya tubira jogo de ya tubi adira ala kira ma hediya kircha muso kira e chaw munu blaka taga no fe wo yesu damado ke kungo kono bena ubenale unana se madina dro anya dara kira ka ko shahadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ema ala kira ko muhini sima marya ibe dina dole la ibe na ya ne de besika ila kala dina ne de bi lado mene ma fuye fole tubira mu ye tubi ako iye chaw munu blaka tan no fe o joko de ne tubi Allahu akbar ako ye shudama do shi kungo kono chete ka chaw nunu na mi ya nyejo ne nyala komba do anya ka kwa nya bo me fe Allahu akbar ame shi nyokonga ne bu chele na fo kamele koro wo ye ne ke che do ta do ko ne muso efi ne ko mami mana ke ka ni chaw nun lam o tigi kirai wallahi sanu wala kama ndona silamela ka suru ma fa nsoni ka kirayala ye munun bla ka tan no fa olu jogo de ato ndarela ay ki muso kalfa do ma bay yani bango ne che ni ato soro yi sanu ay tna do ni jogo te ma ya teta otma hindu ko anta do ko horo muso be jene ya ka anta do kira ko aya anga tame afamna suratu mumtahina de bakafu naam wala yaqtulna awladahunna aywa ako aw don to islamiyala abela yurudia ko ta de faga fiyaw munani nana sabi kafiru kumu demso nyana ma shudu
wa ala ko ma te ke silamay fi ka layuru de ko iti den faga mais na ya soro an be ni layuru ta ka don an denw be faga denw de ka toma sunugun ka ya ha o tuma o kɔrɔ ye ko n tɛ maa fa ka n'i den faga n'i tɛ sɔn k'i den faga i bɛ sɔn ka wale den faga wa voilà o tuma silamɛya ye nin ye naam ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن aku ka layuru di ma k'u tɛ namara k'u sen kɔrɔ u t'a k'i bolo kɔrɔ tɛ namara k'u sen kɔrɔ u t'a k'u bolo kɔrɔ kuranɛ de bɛ k'a f'i ye i tɛ don silamɛya la fiyewu fo i ka nin de fɔ kuranɛ bilahi fo i ka nin layuru de ta ti do silamɛya la fiyewu fo i ka nin layuru di o kɔrɔ ye de muso kana namara k'i sen kɔrɔ kana k'i bolo kɔrɔ muso dɔw kun bɛ yen u kɔnɔma u b'u kɔnɔ dogo ka taa furu cɛ wɛrɛ ma o ye kɔnɔ in sɔrɔ cɛ wɛrɛ bolo u b'o dogo kɛlɛ ka taa furu cɛ wɛrɛ ma n'o kɔnɔ ye k'o den k'i den ye k'a sɔrɔ i den tɛ alors ɲama o dama kɛ bɛ k'an ka du fa yan sisan ɲama den kɛlen k'e ka du fa hɛrɛ b'o la e jamu bɛ ka f'u ma k'a sɔrɔ i denw tɛ cɛkɔrɔba den y'a bugɔ a den tɛ dɛ mɔgɔ joli t'i bugɔ fiyewu ala ka hakili ɲuman d'an ma bilahi alakira sallallahu alaihi wasallam ni jogow de dira o tuma muso dama min bɛ yen bi n'a bɛ jɛnɛya kɛ ka a cɛ ka du kɔnɔna fa wali den na k'a sɔrɔ cɛ den tɛ dan b'o la n'a sɔrɔ u ye baya kɛ o bɛ kɛ n k'o tɛ kɛ a den y'a bugɔ a den tɛ dɛ bilahi a den tɛ mɔgɔ den t'i bugɔ n b'o kisa mɔrɔsɔn dɔ d'e ma ka tɛmɛ mɔgɔ den t'i bugɔ dɛ cɛ dɔ muso tun bɛ yen kulonkɛ kun ka d'o ye kojugu ni cɛ taara wɔyɛsi la dɔrɔn muso in bɛ kamalen wele fo a ka so fo cɛ ka dilan kan o tuma cɛ ka wɔyɛsi dɔ senfɛ tagali ma bɔ su fɛ cɛ seginna cɛ nana sɔrɔ jɛnɛyakɛla in bɛ so kɔnɔ ani muso bɛ baro la datugulen b'u dala ye sabu u bolo cɛ tɛ na sisan baro bɛ sen na baro bɛ cɛ y'i jɔ fewu n ka nin ko in yɛrɛ ɲɛɲini ne mun ye cɛ wɛrɛ mankan ne ka so kɔnɔ yan cɛ y'i jɔ k'a lamɛnni kɛ baro jara ka baro ja muso ko cɛ ma kamalen ma a jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ma ko e b'i ja du in kɔnɔ yan koyi ko denw de bɛ ne bolo yan ko n y'a bɛɛ kɔnɔ tɛ e de bolo ko fo n'a kɛra den kelen ye ayi muso bɛ mara cogo bɛɛ kan fɔ jɛnɛya ayi ni kuranɛ ko hali n'i sɔmina k'i muso kɛ bɛ ka teri dogolen minɛ ko a gɛn jɛnɛya sira kan a gɛn a b'i ka du fa denw na minnu t'i denw ye fiyewu cɛ ko nin fana ye kuma girinmanba ye sa dɛ ko denw de bɛ du kɔnɔ yan n y'a bɛɛ kɔnɔ ta e de bolo ma ta n cɛ bolo dɛ a bɛɛ taara e de bolo fo n'a kɛra den kelen ko e b'i ja du in kɔnɔ dɛ dutigi ye du bila de a taara kun fɛ a ma si du kɔnɔ o don a bɔra a bɔlen a taara kodɔnna dɔ fɛ yen a ko n kamana gana n ka du kɔnɔ a ko ja ne muso bɛ kulonkɛ kɛ nka min ye n kamana gan o don n taara dugu la dugu tagama bɔ n nana sɔrɔ u bɛ baro la u m'a dɔn ko n nana mais baro jɛlen muso ko kamalen ma ko du denw de bɛ du kɔnɔ yan ko ale y'a bɛɛ kɔnɔ ta a kamalen de bolo ko fo n'a kɛra den kelen ye ne b'a fɛ ka n den kelen de dɔn nin denw ninnu cɛ la o bɛ dɔn cogo di o ko a ma ko baasi t'a la k'i bɛ t'i da ko i man kɛnɛ i bɛ t'i da i man kɛnɛ o mana fura o fura k'i la kana sɔn kɛnɛya ma n'o ye sɔrɔmu don dɔ fara yɛrɛ kan o mana fɛn fɛn kɛ kana sɔn ni muso kamana gan i b'a wele i b'a fɔ ne ka bana in kɔnɔ a kɔnɔ bɛ ka wari tiɲɛ min fɔ man di n bɛ na o de fɔ sabu n taara kodɔnna dɔ fɛ o ko n ka bana in fura ye fo n denw ka n bugɔ ni n denw ye n bugɔ n bɛ kɛnɛya kodɔnna ko a ma ko ni bugɔli daminɛna n'u bɛɛ ye bugɔ i denw tɛ ni min ma se k'i bugɔ o de y'i den ye bilahi mɔgɔ den t'a bugɔ mɔgɔ joli t'a bugɔ fiyewu n'i ye denw de ye ka fa bugɔ i muso de y'a bange i den tɛ i joli tɛ i den tɛ o kɛra ale nan'i da sa fura mana k'a la tetewu
dɔw fara bana kan Naam. a nana ɲɛfɔ muso ye ten muso labana ka denw wele ko aw fa ka bana ko in ko kamanaganba ko an ye fura bɛɛ kɛ ma ko dɔ y'a fɔ a ye ko fɛn b'ale ka bana in kɛnɛ ko fɔ a wolodenw k'a bugɔ denw ko o de do ko ko a bɛ kɛnɛya sisan ne bugɔli kɔni don n'o de bɛ bɔ a kɛnɛya a bɛ kɛnɛya sisan a denw tɛ a taara u bɛɛ taara busan tigɛ bilahi ka n'a kama ni min sera ma o b'a sigi a kun ni min sera ma o b'a sigi a kun ni min sera ka a lamaga den bɛɛ la fitininin dɛ o de nana busan b'o bolo o nana i ɲɔnkiri o kasira a ko ne buwa bɛ sa a ka sa ne tɛ se ka n fa bugɔ tɛ se ka n fa bugɔ n'a bɛ sa a ka sa ne kɔni tɛ se k'a bugɔ bilahi o de kasira o min tɛ kodɔn dɛ o de kasira a ma sɔn ka cɛkɔrɔba bugɔ fiyewu o yɔrɔ bɛɛ a ye birifini bɔ o ta a ko e de ye ne den ye o de y'a den dɛ jaa cɛ den fɔlɔ bɛɛ ɲamaden a bɛ muso in y'a bɛɛ ta cɛ wɛrɛ kun kuranɛ ye tiɲɛ ye ni ba y'a ye dɛ a ka kan ka ta de ka kan ka labaara de bilahi n'a labaara baara bɛ ban k'a dɔn i muso yɛrɛ ka layiru tɛ ɲɛna ko n tɛ jɛnɛya kɛ i wasara o i wasara dɔw y'a muso tɔn ta ko munna k'o ye baya kɛ i donna na yɔrɔ min i t'a bɔ yen i bɛ bɔ a kɔnɔ de i bɛ bɔ baya la i donna karamɔgɔkɛ ta a b'i bɔ baya la ka taa ni muso ye fo karamɔgɔkɛ fɛ yen n nana i bɛ muso bɔ baya la ko k'a bɔ baya ko i b'a bɔ ko a y'a sigi kɛlɛ t'a la o y'a sigi a ko muso ma k'a fɔ k'i bɛ boli sɔn i bɛ bɔ ten de o sabu i don dɔ ko k'i tɛ boli sɔn n'i bɛ bɔ i b'o de fɔ n bɛ boli sɔn a ko n bɛ boli sɔn a fɔ k'i bɛ sɔnyali kɛ muso ko n bɛ sɔnyali kɛ a fɔ k'i bɛ jɛnɛya kɛ muso ko n bɛ jɛnɛya kɛ cɛ wulila ka jɔ o yɔrɔ t'a la dɛ a ka kan k'o to yen o a ka kan k'o to yen mɛ kabako dan do bilahi o tuma cɛ ko muso ma a ko banakun tɛ ne la koyi n bɛ ka koɲɛ ɲini o don i nana sɔrɔ i ni cɛ bɛ baro la n ka so kɔnɔ yan nka n ma sɔn i k'an ye mɛ baro sera yɔrɔ la i ko i kanbɛlɛ ma k'o b'a ja du kɔnɔ yan ko sabu denw de bɛ du kɔnɔ yan k'a bɛɛ ye den cɛ in den ye ko n y'a bɛɛ kɔnɔ tɛ e de bolo fo n'a kɛra den kelen n b'a fɛ ka n den kelen de don a fɔra ko mɔgɔ den t'a bugɔ o tuma o de la n kun ye bana lada k'a fɔ fo n denw ka n bugɔ minnu ye n bugɔ o tɛ n denw ye nin min ma n bugɔ o de ye ne den ye o tuma n y'o minɛ n y'a fara i ni den tɔw ma i taa i taa jogo de bɛ du dilan jogo de bɛ jamana dilan bilahi kuranɛ ye wɔɔrɔ min ta n'i y'a ta maaya bɛɛ dafalen don a kɔnɔ wa i ka diinɛ bɛ ɲɛ i bolo i ka maaya bɛ ɲɛ i bolo kulubali don n tɛ maa fa o tɛ o tuma ko n tɛ namara kɛ n sekɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔnɔ an kun tɛ yen de o tuma n'o sabatira bɛɛ lafiyara o hakili ɲuman ala k'a d'a ma seri ولا يعصينك في معروف baya laban ye wala ya'sinaka fi ma'ruf Mamadu n'i y'u bila fɛn o fɛn na o t'i sɔsɔ mama bɛ don silamɛya la ko f'i ka layiru di ala kira ma ko ni i ye n bila fɛn o fɛn na Mamadu n t'i sɔsɔ ni ye n bila ɲuman na n t'a sɔsɔ n t'i sɔsɔ ni nin ye tiɲɛ ye e ni Alahu cɛ jogo juguya min bɛ sen na o bɛ kɛ ka seli ka boli sɔn ka seli ka jɛnɛya kɛ ka seli ka ɲɔgɔn faga ka seli ka sonyali kɛ ka seli ka dabili jugu kɛ ka seli hasidiya ala kira y'an bila ninnu na wa o tuma i bɛ layiru di yan Mamadu ma ko n'i ye n bila fɛn o fɛn na n b'a kɛ o kɔrɔ n'i ye n bali min na n b'o to yen n'i ko n ka min kan n b'o kɛ baya suratu Mumtahina naam فبايعهن o tuma k'u k'u yɛrɛ feere nin kan u ka sɔn maa maa bɛ tuubi i ka sɔn nin ma واستغفر لهن الله o tuma n'u sɔnna ka baya k'i bolo dun Mamadu i ka ne ala yafa deli u ye ni fɛn fɛn sɔnna nin ma ne ala yafa deli a ye kɔrɔlen min kɛ n b'a jɔsi kuranɛ a ma ban ne hakili la nin y'a nɔgɔyalen o
Khalid ibn Walid be tubi do mi a tubira ay baya la yuru wora ta ala kira bolo akila de ko kira ma ko yala na boda soro ala fewa ko sabu ko nyi islamaya sega nyi nani kare nyi kele cha uhudu do fo ki nyi nani kare wale o hame benna ala kira ko Khalid ma al bay'a wal islam yajuban ma qablahum al bay'a wal islam yajuban ma qablahum bay'a ka kislame koni ko wallahi ko bi ka korolen joshi yemin ke ka ko bay'a ni ne be jurumu joshi a fo furu don mo ko be a fo furu ishi sel be minalti ka jena shen kele jurumu yafa abe ishi sel be minale ate jena shen kele jurumu yafa sano ata yafa otma mummi ka jena jurumu yafa at-taubatu nasuha ka tubi ka nimsa ala fo kansa nta ke tuguni o de ba yafa no te sel ta yafa ma shi to sella ka to jena ala ko ala be yafima ti fi ka tubi de tubi sebe a sebe ala nte ayafa bo fami ya onga dina sega ninde do sabu ma chaman tubira imata ni sirenfe ki mina dro ki kungolo gana wale teno koy bana ka bina tubi o ba kundi wale kira kuma mo jogo de di na sano jogo o do kuma di billahi ki jogo di kasra du ikoro wora min folen fla de akli ma ala ka dam e men be qur'ana kono kele jume bola ay kala tala anga kanga sonima nimbanga dudla abanga dinadla billahi ya fam ala kira yere mu fo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam usama bin samiti yani o de be yani oba datu bin samit o de be kan lakal ako chogodi ko ala kira ko bayoni ala an la tushriku billahi shay'a wala tusriqu wala tazinu wala taqtulu awladakum wala ta'tuna bi butanin taftarinahu bayna aydiyakum wa arjulukum wala ta'suni fi ma'rufin sano kanu kira kuti wale ako ko kira ko ayna la yurudia ko ate fila fara alaka ate sunyali ke ate jenaya ke ate mafa ata dem faga ate na namara shi asengoro abolo koro ko be min namara ke wa yani ninne muhammadu abla baranyana abake in wa faytum falakum aljanna in wa faytum falakum aljanna ala kira dafate ko ni mama ya worota ka dafa ko arjina itay sano amen kele jume ben nabli kala tala aslameo anga balo tiya kan ga sa tiya kan o de kafsa wale ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ashkal ashkiya man ishtama fakira dunya wa azab al akhirah sano ashkal ashkiya man ishtama fakira dunya wa azab al akhirah koma bona no na bona ne o mo mi mbalola jiya kono ima lafia ka kila ka sakata janama kono sa ramadan wale sano o de mo bona ko fla lafia jume banka koy tubabu ka ye janama kono an fana ka ya kono halu ka mi sisuko ka makantai naam wale heraj ma mambulo foi nyani ni nyani wale fem be gele yara ni ko malo ka gele wale iko sugo ka gele fem be do dakono abbe ka gele dutigi be haminendo ka sege ka nyani te ka sate i musote kuma nyuma fuye identi boya nyani ni nyani e ka ta arjina mi gono ne arjina horo muso bi i amaranse isalemo fana soro wale bonefla amake janama flay wale bonefla la fiya jumɛn b'an kan yan foyi sabu ye muso in tɛ dinɛ la o b'e bonya wa ni muso ye ala ko faamu ka dinɛ ko faamu a b'a cɛ bonya kira ko muso ka dugawu k'a cɛ ye ko ni silamɛ muso ko ala y'a kɛ n cɛ ye ko ala b'a kɛ o bɛ dugawu k'an ye de n k'olu b'a danga de u b'i danga de ni n'u kɛlɛla sɔgɔma f'u bɛ tɛgɛra f'i tɔ k'a sɔrɔ e ka ne tɔɲɔ furu la n'o bolo ka gɛ o sen ka fin ala k'i ta tiɲɛ sugu la ye alors donc n'i y'a sɔrɔ ko a ye ala faamu ka kira faamu a b'e danga a t'i danga o tuma ko an bɛna to nin ɲani na ka tila ka sa ka taa jahanama kɔnɔ fana a y'a lajɛ an ka yɛlɛmɛ dɔ ɲini bilahi ala ka arijina nɔgɔya an ye
arjina ala ka no ayeda wa soro sira de ne da kira ko ni ma arjina soro ibona na bona filado billahi nyani ni nyani ani nyani dutugo la gabay demso duru bi kaso ashima furu wallahi sano ashi sabu yim umabla ala ko sira no bla be ala ko sira ka furu ne ga bomina billahi ye demso marakanye na yara te boka che yin ga de ma kon mfuru ni ma ni ya marakanye billahi abe furu Chaucha bora ko abeso me kadem so to kenama abe jena yake choko min kadai obeso furumawa abada ati so ni ko be de hanto fe ma se furuma ale be bode ka jena yake ni nana ni dumunu bla ko aba wolu muso gana somne jena yalo ka jugo kenema de wallahi ne chane billahi imana fen bla ko aba goshi oduma dongo do be fare ka bolo songo ka dongo do e kan nan songo be doubler bukla ka nyama dongo le ka du fa nyama de plus nyama de égal double nyama de billahi du fa mbo de la eto nya do wa cheni ma soro furu kono o balu ko ele ma furu ke o fana tara dene yake ka nyama de soro dene ma soro furu kono o fana balu ko ele ma so furu ma o fana e jene yake nyama ka nyama de soro nyama de ga nyama de bangi o de nyama de plus nyama de égal double nyama de billahi ni be du kono ya muso be soko du kono ama furu folo a demuso be amodembe wallahi o chama amata yoroshi ama furu folo modembe abolo faka du kono sano ashkiya billahi nyandu o nyama de ngeme ki ka dufa ka fare de nga munu ye kono dala hali tu do yorodo wallahi sano tango ka doroma kelen de ma ki demo balola tey ebu be balo ni ko no fa yene ebu balo nyani dutigi beti la fiya foite bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم أيها المستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمادو أمي بلا جلين فو كبلا جلين بركادا نيكو نيسو جيا بغاتوما كاكا تسمع فيه ni nunji ma tasuma ifaga nyeji ba faga e kasamu ke muye wallahi mo do be mo wele utebo e ansardin we bonya min ta ka ne segere ama bonya ma abena mali ayi ama bonya ma abenama uko anga shirifuke aseyidi Sharif Usman Marana Haidara aka anniversaire temele commune 4 kuma bena fodondo wallahi ala madi kana galon tige ni galon tige mo mun klobila o tigeri la ala tigeri la yire tigeri la tigeri nga kera sabaye e galon tige ga dam wala tigi ba do amake atigeri la ala min kloba o bela dilena ala tigeri la ere miya fo ere adoko ni make ere tigeri era ala man kishiroma anniversaire temele ansar muso munu be commune 4 la ya muso min nananta hakedo we jama ba fara ɲɔgɔn kan kana bonya bakene ko ne ka shirifu kanu na u dan tigɛ ten de ko ne ka shirifu kanu na shirifu kanu o ye silamɛ bɛɛ ma wajibi de ye maa n'i ma shirifu kanu i kunnagoyara ala man kisira kunnagoya ma ne y'o shirifu kanu min kɛ ne m'o kɛ olu kama ne y'o kɛ n yɛrɛ kama ka sababu kɛ mun ye ma kalan mais an bɔra kumakan dɔw kan o ba an wajibiya an ka shirifu kanu mɔgɔ bɛ hakɛ to dɛ kuma in bɛ janya dɔɔni alimamiw bɛ yan walahi maa o maa bɛ yan a bɛ alimami mais kelen in yɛrɛ n'a nafa kosɔn ani kelen in bonya kosɔn ani kelen in sigikun kosɔn o bɛna kuma in janya an bolo dɔɔni mais an bɛ kuma ninnu an b'u don ɲɔgɔn kɔnɔ k'a bɛn mɔgɔw ma inshallah mɔgɔ sani ka kabakoya fɛn b'a fofo nɔ la min y'a fofo kabakoya o de la an bɛ kabakoya an ka seku de la o de ye Usman Sharif Madan Haidara ale de ye nin sira jɛlen in bɔ k'a yira anw na i n'a fɔ karamɔgɔkɛ a da sera a ma
kamo ke ni waju min kya sisa alhamdulillah mama e doni kala ibato ay mi fo donc ma kanga kabakuya ite kabakuya ina be kabakuya ka mo dila sabula ay mi fo ay aya famu ay mi yala ayato o de koso anga sirifu kanu dalu kumuru do bambulo ala amo ke mo yede anyo kanyere di ka sababu ke munye anya ye kuma kauna ko afdalul a'mali al muwaddatu al awliya illahi ta'ala ko bara min kausa ni bara bela jele o ye ala ka waliju ani ala ka jonyo olu kanni jango asirfulama anga sirfuke kanu o ya mo wajibi wal muadahu li adai illahi ta'ala ani ala jugu mama ko kate ala fe ika bawla oui sirifu kanu o tia onye kuma la sumela annabi Musa alayhi salam dundo atara turisina kulula anna Musa alayhi salam naja rabbahu yawman ay Allah taala gundo nyogonya dundo abe haketo kuma ina fakoso ambe feka kuma wala wala Allah taala ani Musa yi nyogonye dundo nyogonye ku tagala jena fa khala Allah taala ya Musa hal amaltu li amalan qatun ako Musa ne sugandi kike kirai ni sugandi kike ndabu moy ako Musa ne bi nyinga tabi ne edda kike tidene kiti barisala kawma yala idla ka barake ne ala foloma ka barake ne ala jati koso ako yala idla ko kenyowa Musa e kuma minimiser ka ke kuma ni Musa ko Allah taala ma ako ala ne bara caman ke ede ako ala ako ne bara caman ki ala ko kiye bara caman ke ne ako ni bara caman ki ako Musa e mun bara ke ne ala ye khala Musa ko ilahi sallaitu laka wa sumtu laka wa tasaddaqtu laka wa sabbahtu laka wa hamadtu laka wa qara'tu kitabika ako Musa ko alama ako ala ne sella iye ala ne suna e Allah ta'ala ako ala ne sarakati boye ni ala subhanahu fo ni ka qur'anu kala wani Allah ta'ala ko fo nsi kono shi chama kuma la tunyala khala Allah ta'ala ya Musa amma salatu falaka burhan ako Musa ako yesel min fo kiya kene o dalu ye iye imo kene yeselin ke ire di wa amma sum ako Musa iko isunanye ako yesu min kene fa huwa laka junna ako kodoro di ini jahannama che mitika suin do ini jahannama che ito do jahannama imo suin kene yaki ire wa sadaqatu iko yesarati chama boni ako yesarati mimbo falaka jillun yawmal qiyamah ako kiyama ako sarati o sumade mbena to obla ikuna kiyama jokene ka wa amma tasbihu ako yesbala fo min kene asjarun fil janna ako yesbala fo fefen kene ikanyana ma kono ako mino beke yiriye ikanna ko furo kono ibitasi ko kono arjina kono wa amma qira'atu kitabi falaka khusurun ako ye prale kalin kenye o kitabu kalin ako mo beke sangasoy ka dima nte da oma ako ani horomuso mo beke horomuso ka di e Musa ma ako o bara ma kenye anya yi kuma kan sebe neuna kuma kan sabatileuna ma woma ni alay arjina nugariye i muso akanga be muso wa tanifla ani muso kemele ma muso wa tanifla ani muso keme wa segime oye muso tafituguye
wanani o ye muso mundu bikiru bogotigiw o bɛ d'i ma kɛmɛ min b'a la sisan wanani ani wasegi o joli o kɛra 12 ye ayiwa kɛmɛ min b'a la o ye hiru inu ye olu y'i ka cadeau ye nka fɛn min kabakoyalen bɛ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan o ye mun ye muso min sɔnna a cɛ ye k'a cɛ la bato ka ko to a cɛ la alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a ko olu cɛ ka ɲi ka tɛmɛ alijinɛ hɔrɔnmusow kan alijinɛ hɔrɔnmusow dun kalankɛla bɛɛ y'o ye n'i y'u ye u gɛnɛgala kan i b'i ja ye u gɛnɛgala i n'a fɔ dɔgɔnɛ ye mɛ muso min nana baara kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a cɛ la bato olu dacogo cɛ ka ɲi kiyama ka tɛmɛ wuru inu ninnu kan o de kosɔn silamɛya kɛn yɛrɛ don alahu taala ko a ko i ka kuranɛ kalanw olu ye sangaso y'i ye a ko i ye ne kofɔli min kɛ falaka nurun i ye zikuru minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛɛ ye nɔrɔ y'i ye fahaja kulluhu laka ya musa kuma la surunya la a ko musa a ko i ye fɛn fɛn kɛ nin bɛɛ y'i ta ye a ko musa n b'a ɲini fɛ n ta ye min ye o yira n'a nin baaraw la musa yɛrɛ dabali banna tumana min na musa dabali banna alahu taala ko musa ma fa ayi amalin amaltu li ya musa a ko musa nin baaraw bɛɛ kɔfɛ a ko ne ta ye jumɛn y'a la musa dabali banna musa kɔnɔna filila fa qala musa anabi musa ko dallani ya rabbi a ko ala ne b'a ɲini fɛ i ka yirali kɛ ne la ayi amal huwa laka ya rabbi komi ne ye fɛn fɛn fɔ ko ni nin bɛɛ k'i ye k'o si ma kɛ e ye ayiwa ne kɔni t'a dɔn sisan n bɛna min yɛrɛ kɛ walima n bɛna min fɔ a ko n b'a ɲini fɛ i ka yirali kɛlɛ la baara min bɛ kɛ ala jaabi kosɔn ne fana b'o kɛ e ye tumana min na o kɛra kuma lasurunya la alahu taala ko musa ma hal walaytu li waliyun qattun ya musa a ko musa yala i delila ka kɛ mɔgɔ fɛ ne ala kama ko parce que k'o tigi bɛ ala fɛ i kɛr'o fɛ wa musa y'i kun kɔmi a ko musa ma hal adaytu aduwan li khatun a ko yala e banna mɔgɔ la ka fɔ o tɛ ala fɛ i banna o la ne kama wa fa alima musa o yɔrɔ bɛɛ ale bi musa a y'a dɔn ko ja baaraw la ɲuman baara min bɛ kɛ ala jaabi kosɔn o ye ka kɛ maa fɛ ala kama ye wa anw kɛra sirifukɛ fɛ ala kama de o de kosɔn ala jɔn maa tɛ ala jɔn dɔn ala de bɛ ala jɔn dɔn nka tamaserew b'a la dɛ tamaserew b'a la o de kosɔn an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maɲuman kanu o ye bɛɛ ma wajibi de ye ala kira n'a somɔgɔw ka min o ye bɛɛ lajɛlen ma wajibi de ye o de kosɔn n'u ka ci sera a ma su n'a sera a ma tile ni lojuru wɛrɛ t'an na an bɛ taa dɛ an b'a ɲini alahu taala fɛ sirifukɛ ala ka si ani kɛnɛya d'an ma bi mun ye an ka diinɛ in gɛlɛya mun ye an ka baara bɛɛ lajɛlen gɛlɛya an bolo sabula an bannen don ɲɔgɔn na an bannen don ɲɔgɔn na an bɛɛ ka to ala kɔ falaysa al-amru illa ma qadarahu Allahu ta'ala a ko foyi tɛ kɛ fo ni ala ye min latigɛ alhamdulillahi rabbil alamin baden tebe sirifila lajɛbaw an b'aw fo a ka ɲɛmadali la jikɔrɔni para la jamiyatu ansardin tɔnden minnu bɛ yen olu ka kalan labɛnnen tun don ka wele bila elhaji adam sanogo ma a kɛna bilasirali kɛ u ye san caman bɛ ala bolo ala kɛ o yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Haidara dunga ka fusani sanu ni wariye